An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ janvier kalo don bi o tile 12 ye ka bɛn 2023 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ ni lasiralama ye bi o tile 19 ye san kalo wɔɔrɔnan don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ. K'aw ladɔn k'a fɔ min y'an ka jamana lakanabaaw ye wulikajɔ kɛra waliyajugu kɛbaaw fɛ Masina ani Jafara bɛ yɔrɔw la o kɛra so n'i y'a sɔrɔ an ka jamana lakanabaa dɔw ni toro ko sen fɛ maa minnu yɛrɛ y'a kɛ kunnafoni na i ka dɔn k'a fɔ ko dangariw la k'u camanba de fa kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnena kununko siribalakaw fɛ yen jarewala tigilamaw olu ye mugu ci donsolaka dɔw tatɔla la o kɛra sababu ye marifaci kɔni ka gaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ na Mali lakanabaaw u ye wulikajɔba dɔ kɛ ɲɔnɔ dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ ko Amdalaye ka taa laroliba ta ni ka ɲɛsin o dugu ma o sen fɛ u ye maa dɔw minɛ n'o ye siganama u natɔla n'olu ye jarewala tigilamaw taara jan da an ka jamana lakanabaaw ɲɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kɛnparanakaw fɛ yen sura nɛgɛ kanɲɛ 20 waati yɛrɛ u ye wulikajɔ kɛ ni ka taa o pɔsu kɔni ka taa gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin o ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn babalɔkan denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an bɛ minɛ k'a lɔn k'a fɔ min y'an ka jamana lakanabaaw ye olu bɛnna janjugu dɔ kɔnɔna na min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kɛrɛ k'a fɔ tarata don su fɛ ni k'a dugu jɛ kununko araba la an ka jamana lakanabaa minnu bɛ kɛrɛn na n'i y'a sɔrɔ n'olu kɔni i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ jamana ka baara yɛrɛ la faso ka ca la n'i y'a sɔrɔ olu dagalen tun bɛ kɛrɛn na Tɛnɛnku marabolo kɔnɔna na dɔw talen dɔw jigintɔla o de sen fɛ u tu dɔ kɔnɔna na u taara ka t'u da an ka jamana lakanabaaw jama kunfɔlɔ mobiliw bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ olu tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ dɔ la ko mobili laban u ye mun kɛ ka mugujugu file olu ɲɛ o yɔrɔnin bɛɛ la ka tila ka marifa ci ta ka ɲɛsin an ka lakanabaaw ma kabini o kɔni an ka lakanabaaw ye jaabili ta ni ka ɲɛsin ma a yirala k'a fɔ ko in fana kɛra marifa ci ye u ni ɲɔgɔn cɛ o sen fɛ an ka lakanabaaw la kunnafoni ko maa 13 olu kɔni kasarala u ni na maa 14 bɔɲɔgɔn k'olu kɔni ko banana nga min ye ka dɔn k'a fɔ kununko araba yɛrɛ ye maa baranenw na ko maa kelen o kasarala nin na ka maa fata kɛ an ka jamana lakanabaaw la maa 14 kunnafoniw na o kɔfɛ avion wulilen kɔfɛ ni ka bila sira kan ko avion kɔni wula o yɔrɔnin bɛɛ yɛlɛla ka taa maa minnu kɔni sɔrɔ u ye maa minnu kɔni ni ka olu bɔnɛ u ni na waliyajugu kɛbaaw la k'a ka ca ni maa 30 bɔɲɔgɔnko ye o kɔfɛ ka tila ka wulikajɔba ta an bɛ ladɔn k'a fɔ ka ɲɛsin u ma k'u ka fɛn caman de kɔni k'o tiɲɛ nga ko ni wulikajɔ in sen fɛ an ka jamana lakanabaaw ka mobili 3 o ye o yɛrɛ jeni an ka jamana lakanabaaw k'u kɔni wulikajɔba de kɛ ni wulikajɔ in sen fɛ ka dankari jugu ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ avion kɔni k'o ye baaraba de kɛ fo nin yɔrɔ in na wulikajɔw bɛ sen n'a yɔrɔ la a ko sen fɛ min y'an ka sɔrɔdasi ɲɛman bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye kapitɛni Bahamadu Nɔba ko ni wulikajɔ in sen fɛ k'o ni tora an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛ bi bi na n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin an ka jamana ma ala ka jamana in don kalo de bi la n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ wele ko Amdalaye komini mariko kɔnɔ na wulikajɔ kɛra an ka jamana lakanabaaw fɛ k'o sababu kɛ kunnafoniw na k'i ka dɔn k'olu tun ye bɛnkan ta ni jarewala tigilama o ye bɛnkan ta min kɛra ni jamana lakanabaaw bɛ wulikajɔ de la bi dugu o dugu ye bɛnkan ta ka larawuli ta ni ka ɲɛ solu ma bi bi na o baara min sanga wulen bɛ ko ntɛnɛndon kunnafoniw na k'a yirala k'a fɔ ko Amdalaye kɔnɔ na ko dugu ɲɛmaa minnu bɛ yen k'u fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka jaga n'i y'a sɔrɔ jarewala tigilamaw ka jaga ko ye ka se k'o don ba la bɔra 60 bɔɲɔgɔnko so i ka dɔn k'o bɛ taa di jarewala tigilamaw ma k'o ko to senna jamana lakanabaaw olu sina ka kunnafoni sɔrɔ ten ka taa cun kan tarata fajirida fɛ fajiri selada ma ka dugu mɔmɔni daminɛ o sɛbɛn u ye tɛgɛ da dugutigi n'a ka conseil maa 2 ɲɔgɔn wɛrɛ k'a ka fara dugutigi kan ka tila o kɔfɛ maa wɛrɛ sababu ɲɔgɔn ka tila k'olu kɔni ɲini ka olu minɛ ka yira k'a fɔ ko maa dɔw b'olu la minnu yɛrɛ de tun ye bɛnkan baara kɛbaaw ye dugu ni ka dɔn k'a fɔ jarewala tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni kɛ sɔ olu maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu minɛna an ka sɔrɔsiw labɛnnen kɔfɛ k'u bɛ bɔ ni olu ye dɛ o waati kelen kɔnɔna na jarewala tigilamaw tilala ka kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko sɔrɔsiw taara ninnu minɛ o de kɛra so ye u ka se k'u labɛn o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la n'i bɔra Amdalaye kana tɛmɛ Sibi kowodi yɛrɛw la bɛlɛ dɔ b'o yɔrɔ la ye u sina ka na an ka Mali sɔrɔsiw kunbɛn ye ten ka na k'u bɛna mugujugu dɔ Mali sɔrɔsiw ɲɛ an ka jamana lakanabaaw olu yɛrɛ ma bila dangirinda la dɛ olu kɔni sina ka na ten ka na su ma dama u labɛnnen ka an ka lakanabaaw kɔnɔ an ka lakanabaaw kɔni nana ka n'a bɔn u kan jadisi dɔw k'u fa ye hali nin yɔrɔ in na u su bɛ yen u su ma ta fɔlɔ
o kɔfɛ u ye kunnafoni sɔrɔ lakanabaw k'a fɔ ko u ye jagami minɛ bɔrɛ 60 k'a tara kungo kɔnɔ na u kɔni taara u ɲininiw na fo ni yɔrɔ in na u bɛ wulikajɔw la kungo kɔnɔ na min ye waleyajugu kɛbaw ye ka se ka fu siri u ka waleyaw dan na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na alhamdulilayi kaw fɛ baara min kɛra duguladen dɔw y'a fɔ an ye u da suyɛni ko tiɲɛ ni ala ka kan olu ka dugu kɔnɔ na k'i ka dɔn ko dugu yɛrɛ kun t'a la bilen k'olu yɛrɛ b'u to dugu kɔnɔ ka tiɲɛ de fɔ k'i ka dɔn ko bɛnɲɔgɔnya tun bɛ yen wa ɲɛma dɔw bɛ yen olu yɛrɛ sigalen t'a la fiyewu a kun b'u kɔnɔ k'a fɔ ko jamana in tɛna se basigi minɛ kɔnɔ na k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ kɛ don nataw kɔnɔ na ka tila ka jamana bila i ka dɔn sababa minɛ kɔnɔ k'o tun ye fɛn ye fɛn bɛ ni ma bɛ se k'a fɔ k'olu ka dugu yɛrɛ kɔnɔ na ko maa ɲɛma dɔw sigilen kun t'o kan wa k'u bɛ faso fu ni wulikajɔ minnu kɛlen filɛ nin ye lakanabaw k'u timinanja ale bɛ basigi ni lafiya min ni kun b'o kan yarabi u bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen kɛnbaranakaw fɛ yen kunungo nɛgɛ kaɲɛ 20 waatiw la waleyajugu kɛbaw y'u kunda olu ka pɔsu kan o kɔni kɛra so ye dama ka taa marifaciw kɛ a yirala k'a fɔ ko marifaciw sen fɛ u ye gaw kɔni ka jeni yɔrɔ yɛrɛ k'a ni CMDT ye olu man jan ɲɔgɔn na o kɔni kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ gendarmenaka dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko Emedel Moribo Mariko ale kasarala nin na wulikajɔ in sen fɛ tuma min na n'o kɛra an ka lakanabaw kɔni olu kɔni ka dɔn k'a fɔ u kɔtɔrɔma bɔ ka tila ka na labɛnw olu kɔni ka sabati ka ɲɛsi waleya ma waleya min kɛra u la fu bɛ se ka sira danna cogo min na nin waati na wulikajɔw bɛ sen n'a yɔrɔw la maa minnu ye nin kɛbaw ye ka se ka tɛgɛ da u kan nka kunnafoni caman na bi ko minnu na u bɛ ka nin kɛ wariko de i ka dɔn k'a fɔ o de b'u la wari t'u bolo bilen bagan feere minnu bɛ yen n'u tun bɛ baganw minɛ ka t'olu feere ko bagan suguw minɛnen bɛ bi an ka lakanabaw fɛ o tuma u bɛ taa pɔsiw de la ko wariko y'a sababu ye ka taa bɛnkanna waleya ta ni ka ɲɛsin olu ma an bɛ dugawu kɛ min da ka di jamana in na yarabi ala ka jamana in k'a basigi n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ wulu dɔ fa wulilale la kunun yirimajɔkaw fɛ yen kulu sanfɛla ni kulu dingida ICS4 sira min bɛ jigin ko a y'i ka dɔn k'a fɔ cɛnni kɔni don kunnafoni k'a ye maa tan ɲɔgɔn na k'olu de kin dɔw tiɲɛna u kunkolo la dɔw kɔni ta y'u senw ye an yɛrɛ y'a ɲɛda a dɔw kan dɔw cɛ ka jugu kosɛbɛ u caman bɛ yen nin waati in na u bɛ dɔgɔtɔrɔso la wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye a maa dɔw bɛ yen hali ka se ka pikiri kelen ka se ka san u se t'olu ye maaw kɔni sera ka fanga wuli tigisi ma se ka dɔn a na fɔlɔ kosɛbɛ kɛ n'a kɛra kara ye dɔw bɛ sɔn ka dogoli kɛ ka wele bila hali bi an ka jamana maa ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ jɔngida sɔrɔ u bɛ se ka tara cogo min na ka se k'u kɔni ka furakɛli musakaw ta n'o tɛ a kɛlen bɛ gɛlɛya ye dɛ an yɛrɛ taara ɲɛda dɔ kan i ka dɔn ale bɛ kasi la foyi t'ale bolo wa i ka dɔn n'a fɔra ko nin kɛra ka so a pikiri yɛrɛ musaka ye minnu fɔra olu yɛrɛ kɛlen tun bɛ ka kamanagwa kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɔgɔnnaw ni k'u nɔgɔya n'an bɔra yen kɛnɛya tigilama minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na bi olu kɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a sɔrɔ kɛnɛya furakɛlibaw u bɛ fara ɲɔgɔn kɛ ka taa yɔrɔ ni yɔrɔ kalo kalo u bɛ taa i ka dɔn fɔ mara dɔ kɔnɔna na commune dɔ kɔnɔna na ka se ka taa wulikajɔ kɛ ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ni ka tila ka lajɛliw ani furakɛli k'olu kɛ fu la u b'olu kɛ ni ala sɔnna ma janvier kalo tile 15 n'o kan ka bɛn kari nata in ma u bɛn'o baara ni k'o yakubaya a bɛna kɛ ndomigo ale commune kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ ND5 ye kabini sɔgɔmada fɛ u bɛna tile bɛɛ lajɛlen k'a la u k'o kama u i ka dɔn u bɛ nin baara min kɛ dɔ yɛrɛ tɛ faso dɛmɛ n'a fɔra gɛlɛya bana mara kɔnɔna na bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don olu ka wulikajɔ de ye nin an bɛ dugawu kɛ nin min bɛna kɛ seni peru ale min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ y'a ko kɔni ale bɛ a ko ni ala sɔnna ma u b'a dɔn u bɛna baara in kɛ fɛn min kama o ye fasojɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kangaba marabolo kɔnɔna na dugu fila kɔni kɛra ɲɔgɔn na fo su kɔni bɔlen b'a la o baara min kɛra tarata don yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma seereya dɔ bɛ yen ale b'an bolo nin waati in na ko in kɛra cogo min na ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Kɛlɛ ninnu bɛ nuga komini kɔnɔ yen nɔ damanko kɛlɛw de don. Kɛlɛ ninnu bɛ yen u bɛ san caman bɔ san o san kɛlɛ in bɛ wuli siɲɛ kelen siɲɛ fila a ma wulili foyi kɛ fɔlɔ ko saya ma k'a la ko ni ma bɔ a la a tɛ yen. Bon kɔsa in na u ni dangakaw ka kɛlɛ nin cayara fanga bonyana u bɛ kɛlɛ la yɔrɔ min dama baarali nɔfɛ famaw taara k'u ka bɛɛ ka dugu fila dangawo tɔmɔlawo k'u dugu fila in k'u mɔgɔ bɛɛ ka baara lajɔ ko yɔrɔ kana labaara. A fɔra ko yɔrɔ kana labaara nka tuma ni tuma i b'a ye tɔmɔlakaw de bɛ wuli ka taa baara kɛ terrain in sanfɛ n'u taara yɔrɔ labaara dangakaw bɛ bɔ ka taa f'u ye ka taa ɲini k'u gɛn ka bɔ yen nɔ ko yala a ma fɔ k'an kana labaara wa bon y'u tulo gɛlɛya k'u tulo gɛlɛya san o san kɛlɛ jahadi bɛ wuli wa ni bɛ to a la nin sen in ta de an fana de t'an sigi ka kunnafoni datugulen to yen saya bɛ kan ka kɛ bolo bɛ kan ka biri kunnafoni ɲɛma ka dingɛ sen kunnafoni k'a kɔnɔ k'a datugu an tɛna jan n'o ye tuguni tarata janvier kalo tile 10 o de ta juguyara n'a bɛɛ ye sɔgɔmada fɛ 10 heures wagati tɔmɔlakaw taara yɔrɔ kelen in na ka taa labara dangakaw taara ka t'u sɔrɔ yen k'u ɲininka ko yala a ma f'aw ye k'aw kana na yan wa dangakaw y'u gɛn ka bɔ terrain sanfɛ dangakaw kɛlen k'u gɛn ka bɔ terrain sanfɛ u bolibaatɔ de segira ka na u ka dugu kɔnɔ ka na marifa ta k'u kunsi danga dugu kɔnɔna ma u y'u kunsi danga dugu kɔnɔna ma dangakaw fɛ ka marifaw ta u kɔni ɲɔgɔn gbɛngo sa ka kɛ ɲɔgɔn kan kisɛ ye min sɔrɔ wo min jogina min sara tɔmɔla kɔni mɔgɔ salen hakɛ ma dɔn hali sisan danga kɔni mɔgɔ fatulen o ye mɔgɔ 6 ye an bi fɛ surasi minnu b'an kunna bi u k'a dɔn k'a fɔ
ko Mali dan tɛ Bamakɔ ye ni kɔkana ma lafiya jamana ti lafiya dɛ degu min bɛ kɔkana ninnu na Ala de b'a dɔn sɔrɔsiw ka bɔ u ka na u ɲɛda u baarakɛ ɲɔgɔnw u ka n'u ɲɛda u terinti ɲɔgɔnw ka kɛwale jugu kan ko bi ko in na autorité nɔ de don kɛlɛ o kɛlɛ bi nuga commune kɔnɔ bi autorité ka kɛlɛ ladannen don parce que aw ko ka yɔrɔ to yen ni ko ka yɔrɔ to yen nɔ dɔ bɛ kan ka labara i ɲɛ b'a la i tulo b'a la u kɔni b'u ye u bɛ baara kɛ pɛrɛ olu dun y'a fɔ ko mɔgɔ si kana labara foyi tɛ kan ka bɔ a la donc a marifataw a bɛ ka kan bɔ sababu min na o de ye nin a kɔni bɛ position min na ko sisan marifakan sumalen don fɔlɔ renfort dɔw bɔra Bamakɔ yan fan na olu bɛ munumunu salo la a bɛ n'a fɔ forçati mɔgɔ dɔw don olu ɲɛdaw melekelen don cogo dɔ la n kɔni ma se k'olu faamu kosɛbɛ mais olu yɛrɛ u ma mɛn dɛ u b'u munumunu dɔrɔn ka segin wa n'u taara o y'a bannen ta tɛ mɛnɛ sisi tɛ mɛnɛ sɛ tɛ wuli ka bɔ a fanga foyi tɛ bɔ a la san o san saya jahadi bɛ kɛ ta tɛ mɛnɛ sisi tɛ mɛnɛ foyi tɛ bɔ a la. an baladan k'a fɔ ni tun ye an balimamuso dɔ kan ye a yɛrɛ y'i ka dɔn k'a fɔ radio cakɛla ye wa i ka dɔn a yɛrɛ a denkɛ k'o tora ni kɛlɛ in senfɛ an bɛ kuma min fɔ yarabiya la fɛn basigi lafiya ye Ala k'o sabati ka se ka bɛnɲɔgɔnya k'o sabata kɔnɔna na n'an bɔra ye siribalakaw fɛ kununko dozolakaw bɛ munumunu zalo la k'u bɛ taa fiyɛbukaw fɛ jariwala tigilamaw taara u daw ɲɛ u kun kɛmɛ k'u ɲami maaw la i n'a fɔ olu ye nɔgɔ baarakɛlaw ye u ni dozolakaw kɔni kɛra ɲɔgɔn na yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma min ye siribala dozoba ye Sinɛl Darame ale b'an bolo nɛgɛ kan waati na e jɛnɛ ka bɔ mini Sinɛl Darame don siribala ne ye siribala dozo ɲɛmɔgɔ de ye Sinɛl Darame an ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko araba ko wulikajɔ kɛbaw jariwala tigilama k'u taara u da a ka mɔgɔ tɛmɛtɔla ɲɛ siribala ka taa Fiyabugu k'a kɛra marifaciw ye a ko kɛra cogo di. ne yɛrɛ de kun an ka mɔgɔw ɲɛ an bɔra siribala an ko an bɛ taa Fiyabugu an taara sɔrɔ jarisiw bɛɛ Fiyabugu nakɔ fɔtigiw cɛ an yɛrɛ hakilila ko nakɔ sɔnnaw de don ne nana ka na su tilenna kumaw na u ye mugu ci an b'a fɔ makaw dɔ ma ko simano fɛn dɔ de tun b'u bolo u y'an yɛrɛ kɔni gosi ne kɔni balila kɛ kisɛ de mankan mɛn kunna donc an y'an yɛlɛma sa k'u jaabi an min kɛ ɲɔgɔn na ka ca heure 1 minute 30 ye a kɛra kunun araba yɛrɛ sɔgɔma 8 heures ka taa se 11 heures 10 heures kɔnɔna ma a kɛra waati de a muguji senfɛ maa kɔni ni ma to a la ma ni ma to a la nka ni denmisɛn minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ jɔra k'u ma kɔnɔ sa nka denmisɛnw bolila yɔrɔ minnu u taara ka moto saba to yen kɔfɛ an seginna ka na kanale kuma ɲuman an sɔrɔ ji tigɛ ka na moto ninnu ta ka taa n'a ye an kɔni fɛ yan jarisi minnu kɔni b'an fɛ u ko ndomɔ jatigi Fiyabugu dugu kɔnɔna ye fila dɔ bɛ Fiyabugu ye Fiyabugukaw yɔrɔ n'u bɛ ka baara kɛ mankan bannen bɔgɔ dɔ nana fa ye ko kunun k'u kɛnɛ Fiyabugu ko bɛ jaga minɛ ko bɛ ba 4 de fa ye b'an kɔni ye donso yan i bɛ maa min lakana u bɛ taa jɛ duuru mɔgɔ wɛrɛ kɛ nin o na ta k'i sɛgɛrɛ Ala de donna ɲɔgɔn tɛ u ye mugu min cinɛ yɛrɛ da a ma dabɔ kama hali ke nɛn ta k'a da a ye wele yɛrɛ kɛ lakana tigɛra mɔgɔw wele nka u ma na o de gɛlɛyara ma dɔɔnin nin kɛra kununko ye araba ye u bɛ bɛn siribala sugu ma nin kɛlen a ye maaw kɛ cogo di n delila k'a fɔ ɲɛ kɔrɔlen siribalaka yɛrɛ min tɛ jaabi fɛ jɛra jamakuluba tɛw an ye ni mankan in kɛ siribala yɛrɛ dafɛ kisan na kuma ma so mɔgɔ y'an u bɔra ka t'u jɔ kɛnɛmana yɛrɛ la kɛ mugukan mɛ n y'a mɛn k'a fɔ ko hali balifɛti ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ mɛ maa tɛ siribala ɲɛmɔgɔ la ko maa min nana jɔ k'a fɔ an y'a mɛn k'a fɔ ko gɛlɛya kun bɛ aw kan maa si tɛ siribala kɔnɔ ko maa min nana kɛ fo n'a kɛra donso yɛrɛ kanuba kelen-kelen min bɛ dugu kɔnɔ an bɔlen mugu kɔnɔ olu nana foli kɛ nka dugu yɛrɛ kan ka dɛsɛ mɔgɔ minnu na ko i bɛ se ka dugu kunnafoni ɲininkali kɛ olu ɲɛmaa kelen t'a la ko maa min nana ɲininkali kɛ alhamdulilayi bala min na fɛn m'an sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'an dɛmɛ nka ni mɔgɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan gɛlɛya tɛ nin bɔ o a kɛmɛ dɔ bɛ nafolo ɲini yɔrɔ de ye ɲɔgɔn tɛ gɛlɛya tɛ nin bɔ. an baladan k'a fɔ nin tun ye Sinɛl Darame kan ye u y'a fɔ cogo na an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya Ala k'o sabati n'an bɔra ye wulikajɔ min kɛra NF kaw fɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra sɔrɔ dugutigi conseil k'ale kɔni kasara nin na ni dugulamaw jɛra ni ka wulikajɔ kɛ ka na commandant fɛ yen o kuma segiw la ni commandant yɛrɛ ka fɔ ni Ala sɔnna ma ko sera bɛna ka baara kɛ k'o kow to sen na dozolakaw kɔni a na kɛ ɲɔgɔn fɔnbaliya ko dozow ka taa ka b'u ka mara kɔnɔ o bɔliya min kɛra dozow bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra u bɛ daga o daga kɔnɔ na u bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn dozow ka se ka na an bɛ don min na ko bi u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ u bɛɛ bɔra u ka yɔrɔw la ka se ka na dozo bɛɛ segira k'a sababu kɛ ko baara min n'a bɛ sen kan ko a ka ɲini diɲɛ ma jɔlen na kuma kolomaro tɛ dɔwɛrɛ bi fɛn fɛn ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'o sabati n'an bɔra ye ministre min y'a sɔrɔ ɲɛsinnen bɛ kalanko ma Dede Usumani olu ye i ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa u ye fara ɲɔgɔn kɛ ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya dɔ ta n'o ye casque ye ka se ka t'o di ekɔliso min y'a sɔrɔ baminata ye o senfɛ ministre Dede Usumani b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. nin dili o ye ŋaniya yira de misali de don ka a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko président de la transition ani a ka premier ministre ani gouvernement ɲaw bɛɛ an bɛɛ de bɛ ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que maliyɛnw surtout sifinnakaw u ka se ka kisi siraba kasara ma a bɛ kɛ kasara bɛ kɛ mais kasara ka kɛ ka maaw faga ka denmisɛnninw nin to a la or an ɲɛ b'a la fɛn o fɛn bɛ kɛ ni o ye
siraban kasara ye ni mɔgɔw ni bɛ to a la n'i ye mɔgɔ 3 ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ 2 o ye sifinnakaw ye donc président y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnninw u b'ale ka transition in kɔnɔna na o y'ale ka haminako belebeleba ye o hukumu kɔnɔ a y'a yira an na k'a fɔ ko an ka sensibilisation kɛ casque do in dɔ wɛrɛ tɛ o ka niw lakana o de don a bɛ daminɛ jɔnw na a bɛ daminɛ denmisɛnninw de la donc an bɛ an ka ministre des transports ale ye casque ba 1 di anw ma ministère de l'éducation ma san don laban yɛrɛ la président fana ye casque ba 2 d'a ma kabala k'o fara ale ka ba 1 kan o de la an y'a ŋaniya k'a fɔ a tɛ bɛɛ bɔ mais n y'a fɔ denmisɛnninw ye n ko n'u y'a don peut-être o bɛ kɛ sababu ye ne yɛrɛ yɛlɛnna moto kan ne b'a don a bɛ kɛ sababu ye pour que an ka ɲɛmɔgɔw u ka dɔ fara a kan parce que aw y'a ye lycée Abinata Badialo la olu ye maga ba 1 ni kɔ ye yan fana bɛɛ ta jɛ ba 1 na mais an ye 300 d'u ma parce que musomaninw de don a bɛ fɔ de ko musomaninw tɛ sɔn ka casque don parce que a b'u parili cogo a n'u fɛ a b'o tiɲɛ tile suma i b'a sɔrɔ musomaninw bɛ cɛmisɛnninw kɔfɛ cɛmisɛnninw tɛ casque don olu fana t'a don donc an y'a ŋaniya u ko k'u jɛna n'a ye ka kɛ ambassadrice non seulement olu b'a don mais n'u yɛlɛnna mɔgɔ min kɔfɛ u b'a exiger o fana ka casque don an balona ka fɔ ni tuye de Usmane kan yamɛ dugo kɛ ka sara nu ala kan kisi ma n'an bɔra ye min y'an ka institution ɲɛmaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ ka fɔ an ka cakɛdabaw ɲɛmaw olu taara folibilana ta ka ɲɛsin sankura foli kɔnɔ na an ka jamanatigi ma o sen fɛ a ma dɔ b'u ka seereya di an k'u lamɛn. Madame le médiateur de la République o de tun kan ka kɛ bon comme a taara mission na empêchera donc a ɲɛmɔgɔya na a bonya ta ka di ne ma an ka be adressé président de la République a bɛ baara min na an ka a féliciter ka encourager ka dugawu kɛ ala ka baara in tɔ fanga ala k'a d'a ma ala ka jamanadenw kan bɛn ala ka jamanadenw kan bɛn fanga min bɛ ala bolo ala k'a to o fanga a k'o lase jamanatigi ma a ka se ka jamanadenw lakana a ka se ka jamana yɛrɛ lakana. Samɛ foli lo mais occasion do an fana ni bolo k'an da se jamana san kobaw ma o ko la an ye foli k'a la ka dubabu k'a ye ka dubabu k'a ka denbaya ye k'a kɛ gouvernement ye k'a kɛ jamana bɛɛ ye koba minnu fana kɛra an da sera dɔw ma collectivité tɔgɔ la fana an ye baara minnu kɛ san kɔnɔ an ka session 2 ani an ye formation minnu kɛ an ye koba minnu kɛ an y'olu fɔ ka tila k'a yira k'a fɔ a bɛ baara min na jamanakuntigi bɛ baara min na n'an ye foli k'o la fɔlɔ bɛ daminɛ an ka sɔrɔsiw la u bɛ su ni tile baara min na k'o foli k'u ye k'a fɔ u ye minɛn kura min sɔrɔ a y'olu yɛrɛ sankɔrɔta k'olu yɛrɛ kun kɔrɔta ka u yɛrɛ galabu kɛnɛya wa ka tila k'a fara an dɛmɛbaga kura minnu nana hakili la o ye nɔbɔ terroriste kɛlɛ in na. n'i y'a ye an ye yan sɔrɔ bi laada don salon ala y'a nɔgɔya an ye donc an ye foli kɛ ɲɔgɔn na sankura okumu kɔnɔ ɲinɛ fana ala y'a nɔgɔya an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ala ta kɔfɛ o ye président ka hakilina ɲuman dɔ ye k'an fara ɲɔgɔn kan an kana foli bila donc a ka di n ye n ka foli kɛ président ye ka foli bila jamanadenw tɔgɔ la an ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye san min tɛmɛna a san ma nɔgɔya bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko gɛlɛya sanw don a wagati fana o foli wagati an ye tagabolo dɔw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ka ɲɔgɔn hakili lajigin salon nin wagati la a bɛnna ni sanction ye ɲagata min taara ka da mali kan k'a sɔrɔ an t'a mérité an ka fɛn talen tɛ donc o wagati a tun bɛ dɔw ɲɛna k'a fɔ ko k'an tɛna se ka tɛmɛ o wagati kan mais ala y'o nɔgɔya. an balona k'a fɔ ni maa ninnu ka foli kɔfɛ mali minisiri ɲɛma yɛrɛ ale ye nisɔndiya yira a kumaw sen fɛ Sokal Kokala ma kɛ kuma min fɔ a ye o filɛ. autorité bɛɛ autorité indépendante bɛɛ autorité législative fana i n'a fɔ CNT bɛɛ nana président fo a bɛ baara min na a bɛ ka min kɛ jamana ye n'a ye président ka discours lamɛn a y'u bɛɛ résumé ka f'u ye k'ale bɛ min fɛ ale fana b'u fɔ mais a bɛɛ fɛ bɛɛ k'i cɛsiri u ye kuma minnu fɔ ka segin o kuma kelen kan san 2023 kɔnɔ u ye layidu min ta peuple malien u ka se k'a bɛɛ dafa n'a bɛɛ dafara o tuma transition bɛ ɲɛ président y'u fɔ o la sankura foli k'u la k'a fɔ ye u k'u cɛsiri mais mali bɛna a ka hɔrɔnya yɛrɛ a bɛ n'o sɔrɔ n'ala sɔnna tant que ale bɛ yan a bɛ mali jɔ ka taa ɲɛ. an balona k'a fɔ ni tun ye ministre ɲɛma kan ye a fɔra kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ni 14 janvier n'i y'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ bɔliba min kɛra n'o tɛ dɔ yɛrɛ ka se ka yɛrɛ k'a fɔ an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ tuma min na ni gɛrɛn tɛ taara ka ɲɛsin an ka jamana ma o donba in ko k'a kɛrɛnkɛrɛn o sen fɛ Awa Konta ale ye kulu dɔ ɲɛmaa ye Awa Konta ye kuma min fɔ o filɛ. juma dɔ fɛ n'o bɛnna
janvier kalo tile 14 san 2022 Mali ye wele bila a den bɛɛ ma maliden kelen kelen bɛɛ bɔra ka taa Mali ka wele jaabi minnu bɛ Bamako n'a lamini na olu taara boulevard d'Indépendance la minnu bɛ région ni cercle ni commune na maliden minnu bɛ Mali kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka caya ka taa wele jaabi ka taa yira diɲɛ ni jɛma la k'olu ye maliden ye olu b'u faso fɛ olu b'u ka jamana ɲɛmaaw kɔ ni jamana ɲɛmaaw ye min décider olu b'u kɔ Ola son excellence colonel Assimi Goïta n'ale an ka jamana ɲɛmaa ye ka fara bara ɲɔgɔn kan olu fana jateminɛ kɛ k'a fɔ maliden bɛɛ bɔra ka taa yɛrɛ diɲɛ ni jɛma la k'u b'u faso fɛ a kɛra janvier kalo tile 14 dɔ la n'o kɛra san 2022 la k'u bɛ se ka mun de kɛ u bɛnna kan novembre kalo tile 30 san 2022 ko ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ko ka to ka kɛ don ye ka hakililajigi kɛ a don kɔnɔ o ye jumɛn ye chaque le 14 janvier k'o kɛ don ye don min bɛna kɛ don chômelen ye an baladan ka fɔ ni tun awa kɔntan ni tun ale ka ɲe a fɔra cogo min na don min n'i y'a sɔrɔ wele tɛ dɔ dɛ bɛɛ ka jɛ ka bɔ ni ka nin don ye ni k'a tabala awa kɔntan kɔfɛ ni hokumu kelen kɔnɔna na Ismail Fane ale ye mouvement jamana kanu porte-parole ye an ɲininkali k'ale yɛrɛ la nin baara min bolo dalen bɛ Ismail Fane e hakila ye mun y'a la an ka lamɛn journée mun filɛ nin n'o ye 14 janvier a don le 14 janvier a bɛnna juma dɔ ma maliyɛn bɛɛ bɔra ka yira k'a fɔ u b'u ka ɲɛmɔgɔw kɔ ni selo y'a bila daw d'a ma olu b'u ka ɲɛmɔgɔw kɔ ɲɛmɔgɔw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que u ye précaution bɛɛ ta précaution bɛ se ka kɛ sababuya ye wariko mangi kana na mɔgɔw la kosɛbɛ an b'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye u ye baara ɲuman kɛ o la mais souveraineté ko kuma min bɛ ka fɔ nin n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye ka population don piège kɔnɔ halisa u k'u sago sɔrɔ n b'a fɔ ni autorité ye transition maa minnu b'an kunna n'o ye militaires ye kɛrɛnkɛrɛnna Assimi Goïta a ka kan i bɛ maa min fɛ i bɛ tiɲɛ fɔ a ye kumakan min ye tiɲɛ ye yɛrɛma hɔrɔnya n'a ma ɲɛ o don bɛ kɛrɛnkɛrɛn Mali kɔnɔ k'o kɛ le 14 janvier o ta a yira ko an ka kɛ an yɛrɛ ye o bɛ labɛn ne sabati Mali yɛrɛ bɛ se ka wari bɔ a yɛrɛ kun cogo di k'a ka kalan financer cogo min na an ka programme ka k'an yɛrɛ ta ye ni ma ɲɛ i bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔ o b'a sɔrɔ i ka kan ye i yɛrɛ ta ye kan mun b'anw bolo n'an bɛ baara kɛ n'a ye an ta tɛ an ka kalan o financelen de don ni maa mun b'i ka kalan financer mun y'a diya a b'o de f'i ye i bɛ kalan kɛ n'o de ye o de kama k'a daminɛ prémani ka taa se fo université ma i bɛ anw ye kan kalan na mais i t'an ye baara dege la donc an tɛ se an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma fɔ usine tɛ an tɔgɔ la usine mun bɛ anw permettre maaw ka ta baara la an ka du ka fa ka kɛ an ta ye o tɛ anw bolo an bɛ mun yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma fɔ tiɲɛ don kɛlɛkɛminɛw bɛ ka san mais tant que fɛn dɔ ma bila sur place k'a essayer ka an segin an na laadala ko ma o dɔ ye jumɛn ye an mɔkɛw n'an tulo samaw hakilina minnu tun bɛ u la n tɛ faden to dun n tɛ jamana nafolo dun n tɛ yurugu kɛ ni n ta tɛ mun ye n tɛ mago o la tant que n'o kɛwalew ma kɛ o tuma na ni journée min bɛ ka kɛ nin ye politique journée de le 14 janvier politique de don maliyɛnw a y'aw ɲɛ yɛlɛ ten a kana don politiciens ka jeu kɔnɔna la CEDEAO ko k'a b'an sanctionner an taara kɛ ka boulevard fa tɛ ka yira diɲɛ mɔgɔ la k'an b'a ka ɲɛmɔgɔw kɔ o tɛ kɛ sababu ye ko an bɛ an ka yɛrɛma ta ko k'o don yen o tɛ se ka k'o don yen Moro Keita ye kɛlɛ mun kɛ o tuma la an ka 22 septembre o jɔyɔrɔ ye mun ye u k'o gosi histoire la kumakan dɔ bɛ yen n'i ko k'i b'a don kumakan dɔw kɔnɔ i bɛ taa histoire dɔ la gosi maliyɛnw n'a bɛ a ka yɛrɛ ta nɔfɛ maliyɛn bɛ ni carte d'identité ka kan maliyɛn bɛ ni pièces ka kan n'i taara tribunal la bi an tɔɲɔnnen don n'i taara polisi la bi an tɔɲɔnnen don maliyɛnw a y'aw ta sen dɔn ka taa boliba in kɛ boulevard la tɛ o an balimaw ka ɲɔgɔn bɛɛ jenina togoda la ni balo t'u bolo farabugu dugu firi ɲɔnɔ n'a lamini sɛnɛw tɛ ka kɛ an ma bɔ boulevard fa o la dɛ minnu bɛ sɛnɛ kɛ ka na anw balo Bamakɔ kɔnɔ yan maliyɛnw a y'aw ɲɛ yɛlɛ Mali dan tɛ Bamakɔ ye a ye togodala mɔgɔw a y'u ɲinɛ minɛ k'u jɔrɔ farabugukaw filɛ nin gɛlɛya kɔnɔ balo t'u bolo u bɛ yɔrɔ min na sisan ko ka fɛɛrɛ kɛ ko k'u labɔ ci bilala maaw ma commune bɛɛ ma ko bɛɛ ka cotiser halisa nin ko in ka se ka kɛ dɔw bɛ ka 500 di dɔw bɛ ka 200 di dɔw bɛ ka 250 di a balima dɔw bɛ ka potiɲɛ kelen de ɲini malo la dɔrɔn ka se ka balo n'an kun cotisera ka dɛmɛ bila ka taa di olu ma a fɔ jɔyɔrɔ kun t'o la nafa kun t'o la a ye sabali na ko an ye silamɛ an balima minnu bɛ difficulté la dɛ an ma ɲɛsin olu de ma an bɛ taa boulevard fa ka kule ni olu de ye an bɛ cotisation fara ɲɔgɔn kan k'a di olu de ma balo ka san k'a di militaires ma militaires ka taa di olu ma walima militaires k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye ka ninnu labɔ ni gɛlɛya kɔnɔna la kuma bɛ k'o de kan mais k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa boulevard discours jalan kalan na a bɛ ka kɛ politiciens de ye dɛ o politiciens kelenw de bɛ tila ka yɛlɛ sanfɛ tuguni hali u ka téléphone numéro aw t'a sɔrɔ aw bolo la. an balolen ka fɔ ni ci Ismail Fane kan ye ka fɛn fara nin bɛɛ lajɛlen kan bɔli min filɛ ni y'a sɔrɔ ni don min don
a bɛ mɔgɔ hakilila jigin o bɛ se ka kɛ nka a y'a fɔ cogo min na nin ko in sen fɛ an yɛrɛ ka marabolo kɔnɔ la an ye kunnafoniw sɔrɔ k'i ka dɔ wele bilala ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ k'u b'a fɛ bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ nin ko in na a yɛrɛ musaka sigidalamaw k'a ta komini dɔw 60 ni 100 la olu ka fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ se ka labɛn u ka mara kɔnɔ cogo min na a fɔra cogo min na farabukaw tarata don surasiw nani mɔgɔw ye balo minnu sansan k'a sama ka mɔgɔw u taalen olu bila jama taara de k'u b'a fɛ surasiw k'u ta ka bɔ yen u ye ala minɛ u ka se ka taa u kana na sa ye jamana yɛrɛ kan ka taa ni dɛmɛ min ye sen na o ma se ka taa fo min isoma sama u y'o sama de fara ɲɔgɔn kan ka taa n'o ye munna fɛɛrɛ tɛ se ka kɛ ka se ka dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen ka jɛ i b'o dɛmɛ ko kuma fɔ maa si mago t'o la nka n'a fɔra an ka segin ni ɲɔgɔn na wariw ta wari caman bɛ yen k'olu fara ɲɔgɔn kan don kelen k'a sɔrɔ sɛgɛn bɛ ni kana maaw fa togodalamaw a y'a fɔ cogo min na olu t'i lajɛ ne nin ma jateminɛ an ka jamana kɔnɔ ko an ye kelen ko maliden bɛɛ lajɛlen dama ka kan malidenya la dabalibanko don anw t'a faamuya ten an bɛ fɛn min fɔ u ka hinɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na bi jamana in kɔnɔ na an ka se k'o baaraw sigi sen kan ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra yen mun daga ta la ale ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan san o san a b'o baara min kɛ kɛko 20 ani kɔ ɲanɛ ka se ka foli bila ta ni kuma min b'a fɛ mun daga ta ale kuma min fɔ sen fɛ an ka lamɛn. Kibaru tigiw ni kibaru laselaw bi na ni u tununnen do kabini waati jan olu la Amadu Ɲali Buli b'a la Musa Banadiko b'a la Olivier Diva o tubabu ye o b'a la kabini waati jan dɔw ta bini ka san 2 bɔ an ko an b'a dɔn u baara ɲɔgɔn minnu bi yan bi ka an bisimila ani an ka jamana ɲɛmaaw u cɛsirilen bɛ ninnu ka labila la an bɛ dugawu kɛ ɲinan san in ka kɛ u ka labila san ye u ka segin u ka so u ka segin u ka baarakɛyɔrɔw la gɛlɛya caman nana san tɛmɛnen na mun y'a kɛ maaw jɛnna n'a ye maaw jɛnna n'a ye faso kanu kama maaw jɛnna n'a ye faso danbe kama maaw jɛnna n'a ye mali ka kɔrɔta nka o kɔnɔ an ye fɛn dɔ ye min ye dusukasiko ye dɛ tuma min na gɛlɛya bɛ yen an bɛɛ bɛ jɛ ka nɔgɔya ɲini maa dɔw de sɔrɔla ka taa wari minɛ jamana fɛ k'u bɛna ni dunfɛn ni minfɛn ye k'a nɔgɔya ka tila ka na dɔ fara a sɔngɔ kan ala ɲɛ bɛ bɛɛ la bɛɛ ka bɛɛ ta dɔnnen don maa maa ye dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ nin na i k'a bila i kun na ko jangi i y'a dun i ye jangi de dun i ma fɛɛrɛ dun ni o tɛ an ye laɲini min kɛ ko an t'an yɛrɛ ye o tɛ dun o tɛ min nka baara bɛ se ka kɛ o de kan ko gɛlɛn minnu bɛ yen ka se ka o dilan o ye mun ni mun ye lakana jamanadenw ani jamana fan bɛɛ o ye mun wɛrɛ ye ka don nɔgɔya jamanadenw bolo o ye mun wɛrɛ ye yɛlɛma baara minnu fɔra k'o kɛ yuruguyurugu min n'a fɔra k'o kɛlɛ o ka kɛlɛ maa kana taga bila maa sanfɛ maa kana taga bila jamana sanfɛ ko e kelen bɛ taa maa miliyɔn caman nin yɔrɔ ta ka o dun o baara ninnu dɔ kɛra a la dɛ nka a ma ban dɛ tɔ min bɛ yen o ka ca min kɛra ye an b'an bɛ kuma caman k'a fɔ an ka finitigiw u ka baara baara ka ɲɛ u bolo bi u baara ka yɛlɛ sanfɛ nka ni o fɔra an ko an b'a ɲini malidenw fɛ maa ka nin miiri k'a fɔ ko se bɛɛ b'u ye se bɛɛ bi daba masa kelen de ye u bi dɔ la nka gɛlɛya caman bɛ yen o gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛ se k'o dɛmɛ o la cogo di an bɛ min ye an bɛ min dɔn an ka se ka o f'u ɲɛna u ka t'u ka baara kɛ. an balona k'a fɔ ni tun ye mun dagatali kan ye a y'a fɔ cogo na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an cakɛɲɔgɔn ninnu ala ka kɛ segi ka kɛ n'u ye u kelenna bɛlajɛlen u ka denbayaw la n'an bɔra ye sankura in hukumu kɔnɔna na Ablaye Kulubali Bɛlɛdugu Ablaye n'i y'a sɔrɔ ale ye farafin furakɛla ye dɔw k'a ma ko furakɛlaw ka masakɛ kura ale yɛrɛ sankura kɔnɔna na a ye folibilana ta haminanko min b'a la bi maliko la a da ser'o ma an ka lamɛn. Ablaye Kulubali bɛɛ ko ma ko Bɛlɛdugu Ablaye Kulubali an bɛ ala fɔ ka ala waleɲuman dɔn ala min ye nin san yira an na o ka san caman yira an na fana tɔgɔma i b'a dɔn diɲɛ san bɛɛ n'a a cogo de don an ɲɛ bɛ min na an ka faamu kɔrɔ ɲɛ min m'u kun je pense que o ye dɔnse yɛlɛma kosɛbɛ kosɛbɛ an ka yita la n'o taara ɲɛ an ka jamana basigi n tɔgɔma an bɔra san mun kɔnɔ sisan 2022 a gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ hali n'a danna baloko dɔrɔn ma baloko gɛlɛya an tɛmɛna san 40 kan kabi ala k'an da ɲinan balo taara min na 2022 kɔnɔ ma deli ka ɲɔgɔn ye depuis an bɛ ɲɔ san mali la dɔrɔmɛ 4 dɔrɔmɛ 5 dɔrɔmɛ 15 kana fɔ bi ɲɔ bi kulo bɛ taa fɔ 100 na ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ mais fɛn o fɛn n'a gɛlɛyara a bɛ nɔgɔya ka da mun kan pour que k'i yɛrɛkun ye f'i ka sabali fɛn dɔw kan an ka ɲɛmɔgɔw ye an kana o de la u ye min fana fɔ tiɲɛ na fana an ɲɛ bɔ o ɲɛ kɔni na o kun parce que gɛlɛya kɔfɛ mun bɛ hɛrɛ de bɛ yen nɔ jamana si tɛ yen nɔ ko a bɛ lafiya tant que a ma degun dɔ sɔrɔ o tɛ se ka kɛ n'i y'a mɛn ko jamana bɛ k'a yɛrɛ ye jamanadenw o ye degun dɔ kɛ hali du kɔnɔ sisan pour que du ka lafiya fo a ka degun dɔ ye
muso bi tunyo mene muso bi sigi ka de una di sigi abura de una ko nana dutigi fene mete no ne dutigi bi sigi ka du una di abura de una ko nana jamana fene mo chogel la jamana tigi na me bi jamana de una di sigi abura wote do ko mi ngale ami min fo meja brakalo ko bebe obulu sisan ben kelenya ni ya yoro ra famba o meja brakalo di amu me kono funu di aka kono funu di adi tuko yere la o de kan koso koso be kono funu kulo o de na ko chama may an fe yanno malle yanno kono funu dila ni ale ya ka baraka kachugo la kacha ala fe ko bi basigi abu kono funu di mi awfo koso koso be chien la sur e abla mi fo wati be iga wulga joni ika chesela parce que be wulik pa be ta ko ta sungro o de kan koso be o la jien be bi to ko fo bi mayin ala fe o to ko min ni o bi fo o here ko so kana ke to ko fo fuyeti a here ko so mo yin sedi ala fe ala here kaniye mo ko me kono fo ko di o fem be de mayin ala fe ala here ku ye assalamu alaikum wa rahmatullah ambalo den ka foni tu Abdoulaye Coulibaly kan beladu Abdoulaye afracho mena dugo ke jamana yi beni kelenya basing lafia ambo no fe ala ko sobati nambora yi sika ufi sanwo sanjara ka dembala ulube kurane kalambaro ni ko sigi senga ka dugo ke jamana yi ka kabila bewele akira si akoni ngera mauka bob mali fa be do fe kana o kenekan me ka do ka fo délégation do bora san Bamako mado yu ka chira di keneka yi anga do lame ne Amadou Benge Berti ka bosan Elaji Bawara Berti alaga hinala o dini anana ambalimange ka wili la kana ademe kurane kalami nuba ke sanwusa mauludu hukumu konnala donc anana kana njega farukan anana kurane kalani mo fega dugu ma be farala nyugonga ben konnala nusoja konnala kani kalange ga dugo ke anna nyini ndiwe ni ala sonama anse fengo fen ola amboke ka ambalimange deme ni ko san iko si abekele ala barkara kera here konnala ala ka duwo bemne nsira ambalimange ntirige ani koroge jangina jara radio yere ko promoteur anyi wondon san Bamako abe baramina dugu ina ya anga faranyoga anga dugu nyeta bi sabati chukwamina amanjoro faula ni ala sonama neto Mambi Kouyaté procès d'enseignement secondaire général du lycée public des Sangs natif de Ségou, je suis fonctionnaire des collectivités. Mbia bi ala barka jangine noye anyiru balmake anan tirke nan jenya sansa abi islamo wile alquran kalambala ye yansoro sababu mina sababu bi sababu kono sababu folo o jonyi o Benge Berti ala bakoroba Berti de Benge Berti anjigi baka insha Allah dona tawla alidi anga cheboy ni Allah taala sunama e politiki bina kunka député kalafili ani kalafili to nyemi yesia adamine ere la kulu kulu ye horon kulu kan parce que mabi madon akofe kasuri mai ika baranyumo ani ka chesiri ani ka ladamu ani ka accueil chaleureux mimbila vraiment onere wasa nya ye bi Facebook ni réseaux sociaux kan tugomina c'est important vraiment malien bébé don diaspora o minu mi konona la ya à travers les réseaux sociaux mais vraiment ka foko ni de nere kun tise kan tege joni bité alhamdulillah nere fa ko vraiment alhamdulillah rabbil alamin Dieu merci moma bini bi sur WhatsApp ka ni ka buyani ka karamay sika o yere fana vraiment nya soro mimbi ela o kilende bu yere la ben kilenya shinji ala ro de fo na nya mine ni ala bi kafe sika o benino bebe be ko ke alhamdulillah rabbil alamin jama bora fambe fe vraiment ala kanasara la jatigia est d'ici franchement merci ambalona ka foni tu mado kan kranya délégation ka bobo makoni ko kunda ka tla ka bossa ni ka segu kinda keneka mi asaba nyuma radio yere ko nyema jangina jara ale rek mami fo keneka e ofle ne to jangina jara ka bossiya ne skilin be Bamako jala koroji ambi anga moludu keneka oni adamine ya santa ani kile sanwo sankoni ambi barangoni nyanamaya on faso ka faranyongane ni jara duba faso de bi ake anga dugula ala ye barkadu akula kasinima nyine ta fana mba fo alhamdulillah jama bora kusebe maludu koni amba ke ne maludu akalo jora ka damina akalo fata se sangol labama ami wari farafaranyo kana kiraka bangini kana nyanamaya nyine ta koni ablay tiere la nyine ta jama bora ko ka pmodo kono dimi nguta nyedi mi kuno yere ay jama bora chukamina nyine ta jama kira chukamina jama koni bora ambele jiren wasara jama bora fan bele jele Bamako Ségou san jenere mugo kon bora fan be kana Qur'an kalana ambi dugo de ke unana kalamin ke amba nyin Allah taala fe ala ka ke jamana ma here
ala k'a kɛ an ka sigida ma hɛrɛ ka hinɛ se an ka taabaw ma olu min sababu kɛra ka an lana diɲɛ na ka kɛ hinɛ ka se olu ma a ka di n nata la an ka fɛn wɛrɛ de don a la tun ka mɔgɔbaw taga bɔ yɔrɔ wɛrɛ fɛ ka na wajuli boloda la ni ala sɔnna ma an bɛ fɛ k'o kɛ san nata la n'i ye dugawu kɔni kɛ hali bisimila rahmani rahim n'i y'a kala yɔrɔ la siɲɛ kelen i b'a nafa ye surtout ka taa se kuranɛ jigini ma a nafa kɔni ka bon yɛrɛ de wa an y'a nafa caman sɔrɔ faso kɔnɔ an y'a sɔrɔ a la dugu yɛrɛ kɔnɔ an y'a sɔrɔ a la jamana yɛrɛ kɔnɔ sabu kuranɛ bɛ kala fan o fan a bɛ kala du o du kɔnɔ a bɛ kala dugu o dugu la o bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la an b'a ɲini ala taala fɛ dugawu min kɛra ala k'a kɛ jamana ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ an ka dugu ma hɛrɛ ala k'a kɛ an ka dugu ma wasa ye minnu bɛ tunga fɛ n'o y'an ka dugudenw ala k'a kɛ hɛrɛ ka ɲɛsin olu fana ma ka nɛɛmaya sigi anw yɛrɛ la ala k'o k'a ka ala kosɔn ala kɛra kanu kosɔn kisi ne ba sallallahu alaihi wasallam an b'a lɔn k'a fɔ ɲinɛnta in a kɛra nisɔndiyakoba ye san o san kɛcogo kura i ka dɔ de bɛ y'a kɔnɔna na san o san ɲinɛ jama ka ca ka tɛmɛ san tɛmɛnenw ta kan ka dugawu kɛ jamana ye basigi lafiya ka kɛ ka ɲɛ so ma sina marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman ni ɲa ɲumanw la ala ka n'u caya an ka jamana ka se ka bɔ bolo la n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan sira siribe mun b'e bolo lamɛnbaaw ka folilen kɔfɛ karamɔgɔ ase n'i ka yamaruya an bɛ taga Côte d'Ivoire Mali kelen kɔ k'i bolo bɔ Côte d'Ivoire ka fintigi la ka 49 kan o kɛra nisɔndiyakoba ye Ivoiriyɛnw bolo o sababu la forogoforogo minnu kun bɛ yen nɔ olu banna fɛn min an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ siraw ye olu bɛna lajɛya n'an bɔra yen an bɛ taga Maroc kalo tɛmɛlen batongo kasara min kɛra ni tungarakɛ maa caman ni dɔw fure yira Maroc ale worodugu yan fan fɛ ni dɔgɔ furancɛ in na tungarankɛ fure 2 wɛrɛ fana yera ni yɔrɔ kofɔlen na hali sisan jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la n'an bɔra an bɛ taga RDC Congo iturikaw fɛ yen nɔ mamurutilenw kɛra sababu ye ka mɔgɔ 16 ka olu kasara ka olu bɔnɛ u ni na o mɔgɔ 16 la civil ale mɔgɔ 4 b'a la ka fara banbagaci maa dɔw kan mɔgɔ 4 ka olu jogin kuma in yɛrɛ bɔra ituri fintigilakaw ka kuma lasela yɔrɔ la nka bamananw ka kuma don muratɔ ale ni tisoli tɛ ban n'an bɔra an bɛ taga Uganda minisiri min sigilen bɛ kɛnɛyako kunna ka fara diɲɛ tɔnba min sigilen bɛ kɛnɛyako kunna ni an ko ma Organisation mondiale de la santé olu y'a yira arabadon Uganda jamana kɔnɔ ko fɛn min ye virus Ebola ye ko ale banakisɛ kɛlɛla ka ban pewu minisiri tilala ka yira k'a fɔ ko banakisɛ in don ni sisan cɛ ko a ye mɔgɔ 55 a ye olu de bɔnɛ u ni na karamɔgɔ ase ɲɛ min sɔrɔ ni tun ye an bɛ dugawu kɛ rabi ala basigi lafiya an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala k'o sabati ni ala sɔnna ma sini aw siri kula bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan